الحمد لله الذي أكرم هذه الأمة وصرفها بالدين الإسلام. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله، إن دينكم الذي تدينون به قد كمله لكم ربكم ورديه لكم شريعة ومنهاجا. من تمسك به أعجه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أجله الله، ومن تركه ورغب عنه قسمه الله. أمة الإسلام، إنهم مما ابتلي به كثير من المسلمين في هذا الزمان أنهم أصبحوا يأخذون كل ما يصاغ إليهم، وينشؤون أن لديهم دينا عجيما جاء بصلاح أحوالهم الدينية والدنيوية، وأن لإجة فيه وفي أتباعه. قال الله عز وجل: من كان يريد لإجة فلله لإجة جميعا. أنبي ألتنو مسمي نايني سلاما منتم بنيا نسلام الدين، وأحمده سبحانه بألتنو مسمي سنيالندو حيا لعباده سبل السعادة. من يكون يشرا على يولبه أكجوني، ونهاهم عن اتباع السبل واقتراف الآثام واقتراف القتايا والآثام. ala ya ka jɔnw bali ko min ye sira misɛnninw ye u ko olu bila, ani min ye kataw ni junubuw ye k'u bali ka bɔ o la. wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. an bɛ seereya ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ ala la. wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله، نوتمنا كبوي على كجو أكادو نندينا من فلته نابي دينا نايه نندينا من فلنينيه ناباكا دينا من دو أتغي على يدينا اندفع أويه aw tigi a jenani diinɛ in ye k'a k'aw ma sariya ye ani taasira. man tamassaka bihi a'ajjahu Allah. nin diinɛ min dira aw ma, ni mɔgɔ min ye minali kɛ ni diinɛ in ye, ala b'i bonya, a b'i kɔrɔta, a bɛ se d'i ma. wa man ibtagha al-huda fi ghayrihi ajallahu Allah. ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kanda ɲini sira wɛrɛ la min tɛ nin diinɛ in, min tɛ nin silamɛya in ye, ala b'i dɔgɔya. wa man tarakahu wa raghaba anhu qasamahu Allah. ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin diinɛ tɔ ye, i bann'a ma, ala b'i halaki de. ummatal islam, silamɛ manto a bɛ kow la ko minnu ni ala ye silamɛ caman lajarabu n'u ye nin wagati la. silama caman kɛra de, ni ko minnu samananw ma ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la, u b'o ko masinaw de minɛ ka baara kɛ n'u ye. u b'u yɛrɛ ɲina, u bɛ ɲina
k'a fɔ diina bɛ olu ko diina min ka bon kosɛbɛ diina bɛ u bolo diina min n'u ka diɲɛ hɛrɛ n'u ka lahara hɛrɛ bɛ fɛn min na diina min nana bɛɛ u bɛ ɲinɛ o diina kɔ u bɛ ɲinɛ k'a fɔ u ka kɔrɔta bɛ nin diina de la u ka bonya bɛ nin diina tuguɲɔgɔnya de la u b'u ɲinɛ olu o kɔ ala ko kuranna kɔnɔ man kana yuridu li ijjatan falillahi li ijjatu jami'a ala ko ni mɔgɔ min bɛ bonya ɲini i bɛ kɔrɔta ɲini ko bonya ni kɔrɔta bɛɛ ye ala de ta ye i bɛ tugu ala de kɔ i bɛ tugu ala ta de kɔ an balimaw ni silamɛ diinɛ min filɛ nin ye diinɛ t'a sanfɛ ale de bɛ diinɛ bɛɛ sanfɛ ale de kaɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan ale de dafalen de ka tɛmɛ bɛɛ kan ɲuman b'ale de la ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i ye silamɛw lahala ye silamɛ caman lahala ye dugukolo kan bi i dusu bɛ kasi o ye jumɛn ye silamɛw sisan min ye kafiriw ye olu ka taabolow kafiriw olu ka nkalondiina feetew silamɛ caman sogobera olu de la sisan olu ka b'u bolo u bɛ olu fete u bɛ nisɔndiya ni olu ye ka tɛmɛ u yɛrɛ ka silamɛya ka diina fete u yɛrɛ kan balimaw nin ye masiba belebeleba dɛ kɔrɔta diina ye nin diina de o de y'a to umar ibn khattab ko nahanu qawmun a'azzana allahu bil islam famahama btaghayna li ijjatu min khayrihi ajallana allah umar ibn khattab ko silamɛw an ye mɔgɔw de ye ala y'an bonya ni silamɛ diina de a ko ni mɔgɔ ko i bɛ bonya ni kɔrɔta ɲini fɛn wɛrɛ la min tɛ ni silamɛya diina in ka sariyaw n'a ka jogow ye a ko ala b'aw dɔgɔya dɛ yahuda ni nasara ala de y'a fɔ kuranna kɔnɔ ko ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd ومن يتولاه منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين على دكم مؤمنون أمنوا قد دالهم بألالا أكنا يهودا النصارى من كوكاو جنوغوية أكنوا كانوا uka komunu uka bato anuka galondina komunu kere kere anu yereye akana fara uka ulula de yahudani nasara akanu kanu de akanu ke aka bisi ɲɔgɔn ye yahudiyani nasara ulu yɛrɛ de ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn ye ulu de ɲɔgɔn kanubagaw ye wala ko silama ni ye yahudiyani nasara de kanu silama ni e yahudiyani nasara bisi ɲɔgɔnya ka faru kan u ka kow la ala ko e y'u ye kaba fa innahum minhum ala ko e bɛ yahudiyani nasaraw de la dɛ awa i ye tɔɲɛlikɛla de ye ko ale ala a tɛ tɔɲɛlikɛla kanda a nana aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko walan tarda anka alyahuda wala nasara walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna alhuda huda allah ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير ala ko ciden ma ko yahuda ni nasara unu tebbe abada ute jeni ka dina ye abada ite jeni e yere abada ute nisonja koro ikoro abada hatta tatabiya millatahum fonni tuguru ka uka galondina la de silamani yahuda te se ka be abada silamani nasara te se ka ke kelenya abada ka be abada foy ka tugu ko kan galonde la taw ala ko ciden fana ma akun ni tugura yahuda ni nasara ni dungo ko doni nalen fana ima doni on nalen ko fe ima ko utate cinyeye ngalonde do ni tugura unin dungo la o kofe awa ninne ala bi minaki janga kata wati mi ite bisinyo soro yere la ite deme bo soro yere la de balwo min ni ye cide yere nin kuma nya sira cide yere ma la nyini ye cide kam mantonde mɔgɔ yahuda ni nasara ni e ye don mina k'i ka jɛ ɲɔgɔn ye ka faru ka u ka kow la ni ala
tarantiye silama wa kadon nunye feti mununye feti haramu ya lemunde do filibanti feti ude do galon feti ude do feti haramu ya lemunde do kafiri feti ude do mushriki ya feti ude do aya yire kulosuma anana qur'ana aya kono alaye alaka jonyuma tanu walladina la yashhaduna jura ulama tafsir kalaw yani aya korake munye ayyad almushrikin ko mushriku kasallu ala ko ale alaka jonyuma ku teye mushriki sallila yahudu kasallu teye ala nasara kasallu uteye ala cide sallallahu alaihi wasallam hadisa chamundo nana hadisa dola cide mba fo khaliful mushrikin akwai mushriku fonko nyonya hadisa dola cide mba fo khaliful majus ayo majusa fonko nyonya hadisa dola cide mba fo khaliful kuffar ayo kafiru fonko nyonya hadisa dola cide mba fo khalifu ahlul kitab ayo kitabi dunka fonko nyonya anu kada tetelenya ciden ko sallallahu alaihi wasallam man tasabbaha biqawmi fa huwa minhum akom mugo ni mugo munum bon ko nyonya kafaruka ukatini don chogola kafaruka ukakuma chogola ni hajute kafaruka ukafetula ku kabon ko nyonya ukakola ciden ko ye uduye kaba shaykhul islam ibn taymiyyah ko ni hadisa ta aqallu ahwalihi ni anya hadisain korota akoro nogoma akoro de yahudani nasara nuhu bonko nyogonya ukafetu wala ye haramuke ya kunnanya hadisain ta jahiru la yere ibe kafiriya yere de man tasabbaha biqawmi fa huwa minhum akoro dogoma de annogomande ye haramuke ni farla yahudani nasara ko kafetu wala ye haramuke suno nanye haditayinta anana chogo mire arabu kanjelela abayira de kikera kafiri ala kan kishi kantanga balmo nasarau ka feti munu fulani nye doni ka be bennem ba ka bul khaymu ba fo ka kitabu kun ahkamu ahli jimma ako doni ka be bennem ba ka kun nasarau ka feti munu fulani nye ko feti haramu yele unde to shebo ni tabina bennaka ko atibbe silama kafara yahudani nasara kan ni fetila kana faruka nisonjana kan nisonjana ku be nisonjana chogome kana faruka dumuni tobila kana faruka nyogon fola kana faruka kakadu di nyogoma mina kirekelani yahudu ka fetin anin nasara ka fetili de kana faruka kommina fere umma min kelen niya ke silama mantum bennen baka ko haramu de do silama kanake silama aka yire koloshi aw yire bake kafu aka duwula nafila araka farda araka e bake kafu ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin nin do min fulen ni silama kelen ikan nafila araka ibe non do fo akono ika farda araka ibe nin do fo akono yala ete do koro de do wa ube do majabi de ba nebe fara yahudani nasara ko ka fetula do ne kontigi ala nkanda ka tasira tilelema yenne make mo munun ka ulu kasira ulu e jonye nabi nyima cinya tiru shedi su mogo nyumo ala yenni ma ken ni mogo munun kan ne kanda timbila kan ni mogo ka sira de ka wode sira tilele ala ikanin bila mogo ka sira ka mogo munun ni diminana ukoro tawsirikela be bolo khairul maghdubi alaihim o ye yahudiya de ay do ke ko ala kan bila yahudiya ka sira ka wala dalin tawsirikela bolo ko dalina yen nasarau de efune ka duwawu ke ka araka la iko ala kani bilan nasaraw ka siraka togodi ebeta shesa ko tarante do ebeta sheto be ka sokuru nun duwawu fole ko fe e bolo ika araka la ni ba korodo
ibe ta she sa chogodi kata she kato udilai ka sokuru ko dumuni ko du tarante do ko pasige sanyele makera tarante kera nin do ko fo bo ke chogodi imaite do koro do ube do ibake ka ke me ala majabila silama ya jantaw yere la de aw ko keme ko bikonontoni duru de silama ya ko mo duru ye nasaraw ni kafiru towye aha tarantie do bamako she bebe ba mo duru de basa aw silama de basa kasura aw silama de be do ke ko ala kana aw bilan nasaraw ka dinaka tarantie min fulen ni nyate isa yere ka dina kono uya sori akono de ate isa ka dina kono boli bato de do tarantie min fulen ni boli bato de do tarantie min fulen ni akoro de ko ala ka den soro feti parce que nasara ko isa yala dende nu ko ulu be isa ka wololi feti lawo donc be don ka den soro feti lawla ala ka den soro ala ye den soro an bo o feti la islama kan ka fara yawre ni nasara ka wala ala ka den soro feti e kan ka fara yawre nasara ka wala silamo ku jantu yere la de abin nin ko sugu munu ne yahudan nasara ka feti munu fule ni ye do bu kanto fana a ko i yere koniti ka dumuni tobi ka so kono ka do hari nima faru ka fenna o yere de haramu ye ika tarantie ka tomi ka komi de sompulu to ibe dumuni min tobi ka so kono kamna hari i ka dumuni nyele ma ko tarantie dondo haramu do ika de ate be kan ni sunjana ya te be ka faruko wori ato bul khaymu ko hakamu ahli jumma kono ako tarantie mi fulen ni nye haru ni yen nasara fo tarantie la nyugon fo ni nyugon sambe temena ni nasara ke ako yi ka junubu misaliya be ko min ni mo mi nye suldiru ken nasara ka kuraye ni yafo ako be ko min ni mo mi nye jene yake ni yafo ako be ko min ni mo mi nye dolo mi ni yafo ako be ko min ni mo mi nye mo fa ni yafo a junubu ako junubu yere ka bonu oye ako mugo ni mugo ye kafiri ya ko ke aye ala soso ke aye bidiya ke eye ewa o fuaka ako tigila mo yi yere di ala ka dimina bale yi yere di ala ka dimina yi yere do ala ka dimi kono donc an kan yere koloside ñugon fo kana teme hari ni yahuda ni nasara ce ni sallila janko dumuni tobi janko ka ñugon so janko ka nison jane janko ka faruka silama dew aka janto ayere la petarani karim min fuleni ni nabe petarani gosi min na haramu daw bolo abe wori min do petarani na ala bawu nyinin kala abe mo munun toro ni petarani kan nye yomal kama do anu be kiri ala nye koro abe petarani gosi min na kafar yahudani nasarauka abe haramu ni junubula man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum wori ato dondula ciiden ko la taqumu saatu hatta ta'khudha ummati bi aghli al-quruni qablaha sibran bis-sibri wa jiran bil-jira'i qalu ka faris wa rum qala faman nas illa ulaika ni hadisa be buhari kono ciiden ko dondula sebo ba ko jeete wuri abada funni kam mantu jama kulu munun temene unye ubu kata shirawta kunno mina kulladde go kakola sibrinya kele nungo ni nungo sebo ko ye farsi kan ka urumi kan ka usa ikam manto bena ulude degewa parce que wakato ya soro farsi ni urumi kafiru dero ciden ko ni ulute jondo awa ciden kam manto fule ode la sisa yahudeni nasara bella de chogo bedela odi ato hadisa dola ciden ko harini yahudani nasara nu jera muso de ko nu jera muso do no fe bedela afana be je muso no fe bedela tanke islam manto mbele yahudani nasara de laje o ka finu den chogo o ka kuman chogo o ka fetu chogo o dolla de ga bedela ciden nyen fode akonni mbena kede on balma islamu aka yere korosi ni fetu ta ka feti o koyi islamu ka sanyele munan fula kalo duruna deda ama go kala mayre ni feti ta ka feti bi aka feti tesini do ho kanto kunnu nun fana kana ko gele yasa
nunun fanate batoko nunun ladana kode ayi feti ye batoko de ciden ko inna li kulli qawmi idan wa haja iduna ahli al-islam salli ba dondola ciden ko manto be salli ba bolo e wanni sallin cinini salli ba aw silamo fana ka salli de fule nunun batoko de feti ko ni salli ko batoko de lada kote koy ko ciden ye don fula soro madinan kaw bolo ubettilon ke ko o don fula yinna sanyelema ciden ko madinan kaw man nin don ye don jumaye ko ciden man nin ye don bele ba fula de ambolo sanyelema bettilon ke ko wula ciden ko yen nin don fula toye ala yu falawma don fula worewoye nin kaw sanun den fula ye salli bani sallin cini silama ka feti ne ka salli bani sallin cini ne sabana min bala dogokun salli min ye juma شيخ الإسلام ابن تيمية كتابه كن اقتداء صراط المستقيم في مخالفة أصحاب الجحيم أقول سلامان صلي سبد بسلامان برو صلي بني صلي كني أني دغكون صلي ميني جمعة أقول نا بورا نصلي سبلا صلي فيتي بجيان كنو أبي بدي أبي حرام نيني فيتي سبته فيتي بجيان كنو أبي فيتي حرام يالي أبو بدي فيتي dumuni min be tobi akama ni shigu nyogoy nasaraye ni feti na yi dumuni min tobi anana dima kana do ida kono haramudo min dilala haramu kamo ye haramude min dilala bidiya kamo duniya bidiya de akanu ka dumuni munun wewa mbe tobi feti kama akanu dude hari na nanima asagi malo ya koto law nyogo masalaha tola e ka dina de majenai akanu ka dumunu do da kono ni fetila minan nuna kire anu ka fetila akana aferuma nu yaji awma akana mina anu kana nyugo foni fetila silama mantum be benani haramu yalika don ke babu nun bina aw boloji yalla bana ko fenten nununa ulu do de ko duwatu ala abwabi jahannama wala likilaw de do ni be jahannama dinga dala mani ajabahum ilayhi qajafuhu fiha نمغو بمين فنيو جابوا في الجهنم كنو إن أقواف ما أخاف لأمتي على أئمة المدلين تيدنكم بسرا منتوني دونك بغا سوغو منمد بسرا منتوني من ندى نيما فيلي دونك بغا فيلي أو مغو بافاو يكو فنت ترانتيولا أبن نيما فيلي أبن دونك بغا فيلي أبن ولي كلا نوبة جهنم دينا دالا شنو قرون المفضلة تيرين يريد جمع كل من تنو شيبو تابينو سوسوليتو بلو ترانجي حرامويا للا بيجي ترانجي حرامويا إمامنا مالك كو ترانجي دو كو سلاما كلين iki ka dembaya beddo ka dukuno ka du datugo ika denkelen kana boka faran nasaraw ko ka sallila bedde kuno ko haramu do silamiya sariyala بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعل وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم سبرا بالشبر وجراء بالجراء حتى إذا دخلوا في جهر الدب دخلتموه قيل اليهود والنصارى قال فمن حديثنا نبغاري كنو تشيدون قالي كم من تو سلامو أقاو بنا تقوموكو مغمون تمنا أوني أبنا تقولوكو نو يسيبرين يكلي يرمي درابي سيبرين يكلين كي نو ينغونيا كي يرمي أبن نغون كي هر مو دونا كوري دينا كونا بي دونو في سيبو كوي يهوداني نصارى سوا تشيدون كو نولو تجوندو تشيدون كو يهوداني نصارى كو سلامو بنا تقو كودي نو يسيبرين يكلي كي يرمي سلامو بي سيبرين يكلي كي نو ينغون كي يرمي بي نغونيا كي نو هر دونا كوري دينا كونا سلامو بي دونو في كوري دينا فورا منا parce que kori dinga kono na dibilendo a korolendo a nogolendo ewa yahudani nasara ka tasira dibilendo tasira korolendo tasira nogolendo
silama man ka tugu ko wala de awon balimo min yi eka kado takadi yahuda ni nasara matarance la haramu alaika waye haramu kade doni ka babu bennoka ikana kado di yahuda ni nasara mako abaka feti waye ma haramu ye ni yahuda ni nasara ye kado di efana mako feti do ikana mina lejina daima libusi ni wali fitai unyini karanina ewa ko ewa nasara uka feti ko nu ye kado min di silama mako daga rai ka minawa uye jabu ke ko ate daga silama yahudiyan ni nasara uka feti nu ye kado min di mako ate daga silama ka mina ko ni ya mina be ko mi jenanu uka galon feti nye abe ko mi adiyaranye abe ko mi faraluka ewa ko kado min do fana ko kado indiri mani ko haramu yalende ko min ko haramu yalenye ko ni kado min dira ni haramu sababu ye ko kado min ali fana haramu de lejina dama ya jabi nin chona uye Sheikh Salih Fawzani nyininka ko dodo nyininka ko lube bara ke sisote do de la ko nasara ka sisote do ko sanyelema nasara be kado dota uka fete la kadi uluma ko ka di udoma ko obe chogori akwa kanamina akwai yahudau ko nasarau ka fete nu ye kado min di auma akana mina ni ya mina abe kuma faraluka ka fete la akwa kanu mina Sheikh Muhammad ibn Salih Wasaimin rahimahullah anyinin kara ko nasarau ka fete munu fule nu ye kado min di muhammadon ako kado ko katemenu ja ko haramudo ako min ye nu ye kado di mai kamina ko don ke bawo ye nyugon soso ola ko don ka bawo do ko nulu de kado di mai kamina ako don ka bawo do ko yikana mina ako wala sakka assalamatan aslam ako me shikate minna ko kishi ko ode kisile ne do kishi munye ko yikana mina ko kishi munye kado min diri ma don ka bawo yenyo so sala me kishi munye yikana mina ako paske niya mina yahudani nasara kafiru yere bena do ko karasa sisa ko ale jenane anka fetinye anka fetin kada aye anka fetin diara ale donc ko hada made akoy kanye wa uka kado minale toye ko de kisilendo ko de bari ka dinaye ani farfulo huwa abura li dinihi wa yuridihi yahudan nasara ka kado ka fetula kaminade to ode kisilendo katai ka dinama ode kisilendo kati farkuloma parce que tiden ko man taga subuhati faqad istabara li dinihi wa yuridihi tiden ko do be dina kunu nyagambilendo don ka ba chaman bolo do ba fo fentala do ba fo dagara tiden ko ni nyagambi do na minna ni ko ye ko toye ko de kani ko de bari lendo ka dina ma ani ka farkulo don ke ba wuye fula fala munun ko dagara neba amina ni oye ayi silama e ka dina kisibe mina ka fon ni nyin fatawa min kin ka gele ne man kan nin to kata no yata ayi silama e ka farkulo kisini ka dina kisibe minna harin na ka gele odeta ika farkulo kisili na ka dina kisiril be minna de odeta kiden de yo fo man taga subuhatu faqad istabara li dinihi wa yuridihi ako subuha ko nyamile ni yo toye wode ye bari ima ika dinala wode ye bari li me ima ika farkulo la de e pe hada madin kana ke dina kono koni dem ka bawo ye kuma min tanne be no ya nyini kata salafu salihu ko o fanala man tatabba urqasu faqad tajandaga koni mugo min kera dina kono de ebe doni ko ka kuma de lajje min kan no godoro yibota ko ye munafiqi de ni doni ko ye kuma fula fo delilaw de na togo lajje de la sabati lembe munun tala ikota hari na ka gele ni doni ko ye kuma fula fo ika dina kisili be minna ika farkuro kisili be minna odeta hari no ka gele akana ta doni ko munun ba no ya kana ta uluta no fe donc doni ko ka kuma sahale kado munun be di awma nasaraw ka feti kama akanu mina parce que nayu mina abeke sababu be ni sonjanu ka feti yo parce que ye kado surala kafiru yere fana ba jate mina akarasa jenani an ka feti ya ayanka kado mina donc ayu ka kado mina li toye wode doni ke ka kuma sahalenye ambe ala deli
alaka silamau sagi katu kadina famu nyumama anika barakenai ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.